ne bɛ n keleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon ni y'a boli ko siɲɛ 223 ye Lamini Bagayɔgɔ ale de ye sɛbɛnni kɛ k'o bara ka taa cogo min na politiki mɔgɔw ka kuma ani n'i ye jatew minɛ maa minnu nzominen don Buwa Jabate kisi t'a la politikimaw ni kolonɛli cɛ 5 kɔni u bɛ masala an ka sɔ kɛ ta la Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn gɛlɛya n'u bɔlen don sabula fura wɛrɛ tɛ ɲɛnamini na ni sɔmina na i k'i sigi yɔrɔ kelen Buwa Jabate i k'a dɔn bɛnbaliya dugu jɛlen bɛ min ye politikima n'a ka hakilina politikima n'a ka jateminɛ i k'a dɔn a n'a ka kurutu min ye nin jɛ 5 in ye olu dun fana sɔminen don sabula jamanaden do o bɛ Mali politikima dɔn sɛbɛnnikɛla ko ninnu kɔni min ye politikitɔnw ye ani kolonɛliw ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan ni nka ayiwa mankan wuli o kɔni o ye waati de ye min ye ko kunfɔlɔ ye référendum constitutionnel ko kuma min fɔlen bɛ vote minnu kan ka labɛn ka kɛ sɔɔni o n'a damanda i k'a dɔn ŋunuŋunu barika bɔyɛnnen bɛ sɛbɛnnikɛla ko jatew fɔlen don nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma ministre de l'administration territoriale décentralisation colonel Abdoulaye Mayiga i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ a ye dabali caman tigɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ min bɛ se ka to maa caman de politique na u da bɛ don jamana a jɔliko kuma na hali n'o y'a sɔrɔ dɔw kɔni b'a dɔn k'a fɔ olu mana don hali o la i k'a dɔn u tɛ niyɔrɔtigi ye o tuma an ka dabali kɛ ka fɛɛrɛ tigɛ fɛn o fɛn bɛna ni ɲaami ani birisa ɲaami i k'a dɔn min bɛna ni mankan ye politikima dɔ jɔlen don kɔrɔ kolonɛli cɛ 5 dun u sɔminen don sɔrɔdasiw tɛ kelen ye cɛw bi fɔ ɲɔgɔn kɔ u tɛ kelen ye Buwa Jabate ne ye n ka jala ta i k'a dɔn n sigilen nɔnna climatiseur kɔrɔ ani yanni n ka kɛ masakɛ ye kolonɛli ye Buwa Jabate olu ka baara kɛcogo tɛ kelen ye u ka yetaw tɛ kelen ye sɛbɛnnikɛla ko ninnu ngolo b'u k'a dala koyi ka sababu kɛ fɛn o fɛn n'u b'a fɔ i b'a sɔrɔ u ye jateminɛ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ min bɛ ɲa la min man ka ɲa la jamanaden fanba olu bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɔni ye colonel Assimi Goïta ye n'i y'a da maliden dɔw yɛrɛ ma fanga in bɛ ta ka di colonel Assimi Goïta ma a ka tɛmɛ n'a ye san 10 maa t'a ɲininka nka politikima ka miiri t'o ye sabula politikitɔn minnu bɛ yen Buwa Jabate minnu zominen don joona i n'a fɔ URD kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛna wuli ka jɔ kɛ i k'a dɔn tɔnbolofara fɛn o fɛn bɛ yen i k'a dɔn k'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waasa a jɔyɔrɔ na barika Adima PSJ o fana kelen bɛ ka dabaliba tigɛ sabula a ko min ma projet de plateforme min ye a ɲɛmaa ye Marimanja Jara o ye tabali gosi ni ka welewele dakɛ maa o maa b'a la k'a fɔ fanga de ka di ye san 2023 olu n'a sɔrɔli man jango ye o tuma u bɛ mɔgɔw wele u ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to u bɛ jɔyɔrɔba sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko politiki baara ye nin ye jamatigiya don welewele da don mɔgɔw ka k'i fɛ nka i k'a dɔn k'i dɛ dibi la k'a fɔ ayiwa i na mɔgɔw kɔni zolo sala sɛbɛnnikɛla ko o ye ko gɛlɛnba ye nin jɛ 5 kolonɛliw tɛna s'o ma parti politique minnu zominen don olu bara ka tabale gosi ni ka fara ɲɔgɔn kan ɲini u ka kɛ jamakuluba ye ni vote nana waasa u na jama caman sɔrɔ n'o dun y'i bɔ a la parti politique misɛnnin caman bɛ minnu gindan bɛ u yɛrɛ dɛ kɛrɛda fɛ n'u k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan olu b'a fɛ ka fanga daraki kolo kan walima min ye ko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ka tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ donni minɛ ko bi colonel Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw Buwa Jabate i k'a don bara ka baara ta taabolo min na sabula u ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ ni k'a jɛya nin bɛ kɛ ka bɛn nin don ma nin bɛ kɛ ka bɛn nin waati ma nin vote in na kɛ ka bɛn nin ma Buwa Jabate nin min fɔlen don i bɛ sigi ka lajɛli de kɛ n'o ma bɔ sa a ko politikima kɔni ka kuma i k'a dɔn a ti ban Buwa Jabate sɔmin kelen kɔni d'u la u ka wuli ka jɔ ani mankan kɛli la Buwa Jabate ngo u filɛlen don ni filala ɲuman ye nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la nouvelle horizon Buwa Jabate yala an ka taa yɔrɔ jan an bɛ wele ka bɔ ayiwa sangaw fɛ yen ni Aba tulo b'an kan na i k'a dɔn fɛn dɔ ye chansokaw sɔrɔ a k'o fɔ an ye tɛmɛ n'a ye nouvelle horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seydou Konate Seydou ko karamɔgɔ Daba Tunkara min ye commission de finalisation ye a ko in a kɛn bɛ gɛlɛya ye a ko jamanakuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ale de kɔni sigi k'i miiri min ye an ka référendum ko ye karamɔgɔ Daba Tunkara Mali ka
constitution kura a ko n'o de ye ale haminan ko ye n'o ye a ka camancɛ fanga haminan ko ye karamɔgɔ Dabatungura nka min ye wulikajɔ ni samasamali ye fɔrifɔrili o dugu jɛnbɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye a sɔmi ka jan a hakili juru caninen don karamɔgɔ Dabatungura a y'a yira k'a fɔ min ye masakɛ 2 tɛmɛna olu y'a daturu la k'a da jaba la constitution u y'a ta u tilala k'a bila dɔndɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye masakɛkɔrɔw lajɛ n'o ye Amadu Tumani Ture ye a y'a kanu ni ka Mali constitution yɛlɛma a dɛsɛra Ibrahim Boubacar Keita i jɔ dɔɔni dɛ Aba san radio so an tulo b'i la Aba ni Arafali u ye i ka dɔn k'a fɔ maa 2 o sara Allahu akbar polisicɛ 1 ale ni chauffeur dɔ u bɔtɔ tun bɛ kɔ na ni ma fili k'u bɛna taa Sikaso walima Kucala donc kisɛ y'olu ta ka maa 7 olu banna donc 2 évacuera vers 1h30 du matin ka taa Segu hôpital la donc kɔrɔ daba sankaw kɔni bibi na an kɔni an sugolalen don bi sabula ninnu ye baara min kɛ kunu u ye moto 6 de fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ jeni aba fɛn fɛn mago ɲɛ mina ye n'u mago bɛ s'a ma u y'a bɛɛ cɛ k'a k'u ka mobili kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ ye donc o de kɛra an fɛ sura san donc sankaw bɛɛ lajɛlen sugolalen don bi kɔrɔ daba oui mais Aba e ko Sanso o ye san poste de ya Siyanso ye san poste de ale de bɛ san n'i bɛ taa Kucala fɛ i bɛ tɛmɛ Siyanso fɛ n'i bɛ taa Mopti fo nord fɛ i bɛ tɛmɛ Siyanso de fɛ ok d'accord Carrefour de don n b'a dɔn n b'a Carrefour dɔn n tɛmɛna fɛ a ka ca mais disposition sécuritaire jumɛn c'est à dire que lakana tigɛlamaw yɛrɛ tun bɛ bolo jumɛn kan u ka taa bi u ka taa nin cogo in na olu tun bɛ bolo jumɛn kan bon kɔrɔ daba u bɛ se wagati min na u ye mobili jɔyɔrɔ jan parce que stratégie de u fɛlɛw de b'u fana bolo u ye mobili de jɔyɔrɔ jan ka sɔrɔ ka taama mototigi 2 bɛ ɲɛfɛ maintenant sennamaw faral'o kan bon o bɛ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ car caman fana jɔlen tun bɛ yen bon car caman jɔlen bɛ yen donc min y'a hali chauffeur cɛ min sara a bɔra car kɔnɔ de k'a bɛ taa poste la kisɛ y'a ta Allahu akbar a bɔra car kɔnɔ k'a bɛ taa poste la dɔrɔn kisɛ y'a ta donc maintenant tɔw min fana bɛ yen sa mun banana olu fana kisɛ balle perdue ani yɛrɛ ɲinitɔ kisɛ ye dɔw fana minɛ voilà parce que ninnu u ye baara min kɛ kunu kɔrɔ daba ka bon hakili ma kosɛbɛ parce que u ye motow bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ jeni ka tila k'i jɔ ka marifa ci sanfɛ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar maalankolon don mais Aba o n'a ta bɛɛ est ce que an ko min ma riposte kɔsɛgi marifa ma ci u la wa bon u nana fɛngɛ na dɔrɔn u ye riposte kɛra mais secours mɔgɔw nana yɔrɔ min na dɔrɔn u y'u yɛrɛ ta secours nana yɔrɔ min na dɔrɔn u y'o ta sinon an bɛ yɔrɔ min na bi sécurité bi yan bi kosɛbɛ bon comme Siyanso ni sa n'i y'a jateminɛ ça fait à peu près 7 km bon le temps que sécurité ka labɛn secours ka labɛn ka t'u nɔfɛ o de nana ni fiɲɛ ye quoi d'accord mais min ye a ka gouverneur ni maire ye ani lakanaso minnu bɛ yen olu ye kunnafoni jumɛn di u ɲinini na bon u ye o su bɛɛ parce que anw tora depuis 21h45 an bɛ fo 1h kuma anw bon u ye recherche kɛ ka taga k'u nɔbɔ ka taa vers Kemparana parce que u nana o sira de fɛ donc u nana o sira min fɛ u ye recherche kɛ ka taga bon u yɛrɛ nana mobili min na u ka mobili girintɔ u ka mobili taara pano dɔ gosi ka mobili kɔfɛla bɛɛ tiɲɛ u taara k'o to wa u ma taa ka mobili to u y'a sɔrɔ minɛn bɛ mobili kɔnɔ u y'u mɔgɔ bɛ minɛn fɛn fɛn na u y'u minɛn bɛɛ cɛ k'o kɛ mobili kɔnɔ ka taa n'u yɛrɛ voilà parce que Aba an b'i fɔ k'i walimadɔ kunnafoni jɛlen la ni Ala sɔnna waati wɛrɛ ni an sera ka gouverneur sɔrɔ k'a ɲininka i k'a dɔn enquête bɛɛ cogo min ani min ni min ɲɛdɔnna Ala k'a n'a kisi merci bien kɔrɔ daba merci san Buwa Jabate namo karamɔgɔ sɛbɛnnikɛla n'o ye Seydou Konate a y'a yira k'a fɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goyita ale kɔni kalenka don min ye Mali constitution ye yɛlɛma na don a la sen na karamɔgɔ Dabatungura ko n'i ye fiɲɛ ta fan lajɛ a bɛ komi colonel Asimi Goyita ani sebaya sɔrɔli cɛman jan bilen sabu maa minnu tun kɛn bɛ k'u kangara k'a yira k'a fɔ k'u t'a la u fɛla ko tɛ n'i y'a lajɛ min ye avant projet ye k'a jalatigɛ k'a ban pewu fɛn minnu ye majɛ k'olu fara kan
a ye maa kura minnu ta n'i y'a lajɛ olu caman de tun bɛ k'u kangara fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ min ye cadre des champs des partis et de regroupement politique ye karamɔgɔ daba tunkara k'olu kɔni farafaralen bɛ bi sabu maa dɔw kɔni taara olu kɔnɔ min ma kɛ cadre maa dɔw fɛla ko ye a ko n'i y'a lajɛ cadre maaw yɛrɛ ka tigɛnɔbila dɔ kɛra min kɔni kalenkan ye ka se ka min kɔni u ka hakilinaw ye k'o fara ɲɔgɔn kan u ka se k'u kɔ don cogo min na min ye camancɛ fanga maaw la a k'o don kama parti politique dɔw bɛ olu ɲɛmaw ma ye tɔgɔfɔ yɛrɛ kɛnb'a ko la ko ye n'o ye yɛlɛma ye n'o ye Musa Mara jamana premier ministre kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kodɛmu an bɛ don min na ko bi ale kɔni secrétaire général n'o ye Amadu Aya ye karamɔgɔ daba tunkara maa minnu taara kɔsan na jamanakuntigi fɛ o tɔgɔ b'o la nka kodɛmu yɛrɛ tigiba président ba n'o ye Useno Amion Gino ye ale kɔni bɔra ka kuma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a yira k'a fɔ kodɛmu kɔni a t'a la bi a t'a la sini maa min bɛ n'o ye Amadu Aya ye k'a tɛ kodɛmu tɔgɔ la o tuma k'a bɛ a yɛrɛ ye ale ka tɔn kɔni k'o tɔgɔ tɛ nin ko in na sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tunkara min ye samasamali ye politiki mɔgɔw kɔni u nege bɔn bɛ ɲɔgɔn na min ye n b'a la n t'a la a ka ɲi a man ɲi karamɔgɔ daba tunkara n'a ma ɲa min kɔni baara in kɔni a bɛ sɔn ka kɛ dɛ a ko colonel Asimi Goyita maa don maa min fɛɛrɛ ka bɔ maa don maa min sɔmi ka jan a ko n'i y'a lajɛ fɛn min tun b'a ka baara jɛ dɛ a filɛ nin ye k'o de nun don ten maa min tun bɛ k'u kangara fɔlɔ ni k'u bɛɛ lajɛlen wele k'u da don a ko la a ko min kɔni ye sema maaw ye olu kɔni y'u kantigɛ da yira k'a fɔ k'olu sen t'a la u da t'a la ko dɛmu fana i ta yira a ko la ale sen t'a la da t'a la nka n'i y'i tɔw lajɛ o tuma bɛɛ lajɛlen ka maa kelen kelen kɔni o sɔrilen bɛ a la karamɔgɔ daba tunkara hali n'u tɛ tɔn tɔgɔ la u bɛ n'u yɛrɛ tɔgɔ ye sabu ko Mali ko don ko maa man ka to ko o la ko min ye 92 constitution ye o tuma k'o kɔrɔla Mali bɛ kundama mun na bi k'a ni Mali wolosɛbɛn kura ka kan sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ n bolo bugɔ ka don min bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant o don maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Umaru Bari Baru kolonitigi a ko de Baru ko a k'i k'a dɔn n'a jara a na se fila jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen don ko min ma ko Kemite Kemite ye jɛkulu ye minnu kɔni n'u bi diinɛ lagosi kosɛbɛ sabula min ye kokɔrɔw ni laadaw ni boli ye olu ɲɛsinnen b'o de ma wajibi tɛ k'a dɔn ko in gɛlɛyara u bolo waati la fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a ko Kemite a tɔnden dɔ bɛ yen min dɔ ye ko Madu Dambɛlɛ ni hakili b'a la a waati kɛra ale yɛrɛ kun ye kojuguba kɛ sabula i k'a dɔn kuranɛ a y'o ta k'i sen tereko kan ni ka kumajugu caman fɔ u yɛrɛ i k'a dɔn kunnafoni di sɛbɛnw ani jaw la kabini o kɔni kɛra i k'a dɔn a tɔn a bolofara bɛɛ lajɛlen kungo sɔrɔ sabula silamɛw ani jamana faamaw olu ye wuli ka jɔ kɛ waati la ni k'u magwɛn a yɛrɛ kɛra sababu ye i k'a dɔn Madu Dambɛlɛ a ka ni balawu i k'a dɔn a yɛrɛ ye kusukusu kɛ kusukusu kelen ani minnu bi jɛla tɛgɛ kɔni nana da olu kan sabula a don mankan barika bonna kosɛbɛ minisiri min n'a bɛ diinɛ ko kunna a n'an ka laadalakow ka taa se procureur général i k'a dɔn olu kun ye communiqué kɛ communiqué min b'a jira k'a fɔ nin min kɛr'u fɛ i k'a dɔn nin ye kojuguba de ye jamana min ni maa wɛrɛ b'a kɔnɔ minnu ka diinɛ tɛ kelen ye n'o ye silamɛ diinɛ ye wajibi tɛ k'a dɔn u de la min ye tabalen u kun gosira maa wɔɔrɔ kun minɛna u ka jɛkulu in kɔnɔ u k'o de ma mandat de dépôt o kɔni kɛra kabini novembre kalo dɔ tile 3 san 2022 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn mandat de dépôt in a talen kun bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ i k'a dɔn o de ye u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaaba maa kalannenba dɔ b'a la i k'a dɔn o ye sɛbɛnnikɛla ye min ye Dunbi Fakoli Dunbiya ka taa se n k'i ɲininka Salifu Dambɛlɛ min ye kuranɛ yɛrɛ ni ka kuranɛ lagosi o badenkɛ y'o ye Jakari Ja Tarawele u k'o ma ko ayiwa Munuko ka taa fara min ye Lamini Dunbiya ye u k'o ma ko Koloko ani Abubakar Keita ani Nama Dunbiya ninnu de kɔni minɛna dɛgɛ sisi o bi bɔ karatɔ da sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye kunungo ye u ni kiiritigɛlaw kɔni ye ɲɔgɔn ye sabula i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o ye Kemite ye u ka kiiri kun bolo dalen don Salifu Dambɛlɛ i k'a dɔn wulikajɔ bolo ka o y'a jira Salifu Dambɛlɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni minɛna nka ale ye silamɛ ye wajibi tɛ k'a dɔn ayiwa surunin donba minnu bɛ yen i n'a fɔ Maître Mundaga Tall o kɔni y'u sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ Mundaga kɔni y'a jira i k'a dɔn kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ min ye Dunbi Fakoli n'a jɛɲɔgɔnw ninnu kɔni ye ayiwa maa ye minnu kɔni ayiwa n'u dusukolo ka gɛlɛ fo k'a fɔ k'a to ten sabula jamana min n'a silamɛ ka ca i ka nin ɲɔgɔn na diinɛsigi kɛnɛ kan ka tila ka laban tuguni k'i bɛ silamɛ diinɛ kɛlɛ k'i bɛ kira ka diinɛ kɛlɛ ba Mundaga y'a jira k'a
k'a fɔ o kɔni ye kɛwale min tɛ ka jugu nin b'a jira k'a fɔ ŋaniya wɛrɛ de b'u la min kɔni a bɔ n'o cɛ ka jugu fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw kɔni u kumana min ye wulikajɔ caman ye ka taa se ayiwa maa min yɛrɛ jɔlen bɛ fanga kɔkɔrɔ i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kumana bɛn kɔni kɛra min kan Bɔjabate i k'a dɔn ayiwa a ɲinina ni maa ninnu minnu filɛ nin ye min yɛrɛ ye lagosiba in kɛ n'o ma sɔrɔ ka ban ninnu kɔni ye a bɔ taafe bolo ye sɛbɛnnikɛlaw ko kiiritigɛlaw ma sɔn sabula min kɔni ye san 3 kaso datuguli mun kɛ u ka bila u la n'i ye ko ta k'a lajɛ min ye ayiwa nin ko in ye kiiritigɛla wɛrɛ kun nana ka bɔ Kameruni jamana na o nana ka na ninnu de dɛmɛ min ye maître Masi Ngengele Georgie o ye Kameruni ka ye o kɔni y'a jira k'a fɔ diɲɛ selekina ni jamana bɛɛ lajɛlen bara ka Mali lajɛ ninnu ka nin giiri kɔnɔ sabula hakilinaw ka ta k'a lajɛ u ka hakili bila baara ɲɛ i k'a dɔn a seko ye min ye a kɔni y'o sɛbɛn kɔrɔ fɔsa min bɛ se k'a to ninnu bɛ kisi kasola don ma cogo min nka bɛn kɔni kɛra min kan o ye san 3 kaso datugulen sɛbɛnnikɛla ko février kalo tile 14 a ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛna kunjɛ sa n'u ni min ka kan kiiritigɛlaw bɛ laban ni k'o boloda nka kɛnɛ kan min ye Haut Conseil islamique i k'a dɔn o ɲɛmaa danga Alhaji Ibrahima Kandawo ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye sabati 2012 Bouakari Ba o ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ kan chambre de commerce d'industrie Mamadou Cɛni Konatɛ o fana tun bɛ kɛnɛ kan u y'a kɔnɔ a ka k'u ɲɛna nin kun ye sɛbɛnni an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub Bɔjabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona min ye ayiwa ni na kɛ tɔgɔntan ye sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ de ye min ye ayiwa Jakite Jakite karamɔgɔ daba tunkara a ko jɔn de bɛ fɛ ka lagosi ta ne ka Mali armée sɛgɛrɛ jɔnni a ko k'u ti se sabu a ko armée bɛ baara min na bi Mali kɔnɔ ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ sɛbɛnnikɛla ko maa tɔnɔ ti jugu fa a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a ko colonel Asimi Goïta min ye cɛ duman don karamɔgɔ daba tunkara colonel don n'o ye colonel Jala kɔni a sɔrɔla sɛbɛ kɔnɔna la ani a jɛɲɔgɔn colonel tɔw a ko Mali ka latigɛ bɛ olu de ka bolo kɔnɔ min ye Faransi marabaa jugu ale min tun kɛmɛ ka juru ja an kan na min ye colonel 5 ye u ye juru yoba ka bɔ an kan na o tuma min kɔni ye maa dɔ ye a na kɛ n'o ma bɛn olu ma karamɔgɔ daba tunkara k'olu de kɔni bɛ ka fara marabaa jugu kan ni ka nin colonel 5 k'u tɛgɔrɔma waati bɛɛ min ye malidenw k'an tɛgɔrɔma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Faransi ka marali an ka jamana fɛ a ko a ye mun ne ɲa Maliba ye a ko min ye lakana tasira ye karamɔgɔ daba tunkara ko Mali ma nafa kelen de sɔrɔ lakana sira la sabu min kɔni an ka jamana finitigilakaw ye u ka baara burujaru bolo sɛbɛnnikɛla ko Mali ye dɔnse kura min ta ni k'an bolo sama ka bɔ Faransi bolo k'a di Rusiw ma jɔn de ko bɛ fɛ ka kɛ ko gɛlɛn ye karamɔgɔ daba tunkara a bolo di ɲɔgɔn ma a nafa yera ka se kundama min ma bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ b'a la bi hali maa min tɛ Mali fɛ Mali juguya ni Mali kɔniya b'i kɔnɔ karamɔgɔ daba tunkara i n'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra Mali la bi i b'o dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali ni Rusiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma a kɛra daraja ni kunnawolo belebele ye a ko sabu waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye kɛlɛkɛminɛw bɛ doni ka na min ye pankuruw ye a ko pankuru caman tun bɛ yen olu tɛ Mali bolo bilen karamɔgɔ daba tunkara min ye ɲɛdunna o bɛ ka kɛ Mali la Bamancu fɛ min y'an ka kɛlɛkɛcɛw dagayɔrɔ ka taa an sigilen gosi ni ka bali ka tuni a ko o dɔnse yɛlɛmana ka ban anw de bɛ wuli k'u ɲini suule k'u ɲini tile karamɔgɔ daba tunkara ni ka taa mɔnɛ sɔriw la sɛbɛnnikɛla ko Mali armée don o don a bɛ ɲɛda kura de kɛ a ko min ye armée a bɛ ka taa ɲɛ n'o ye armée monte en puissance ye nka dɔw de ko armée monte en puissance ko o puissance bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali kɛlɛkɛcɛw ka yɛrɛma hɔrɔnya n'o ye 20 janvier ka kɔn o ɲɛ tile kelen karamɔgɔ daba tunkara min ye avion yirika olu bisimilala a ko ni avion minnu tun bɛ a bɛna dɔ de fara an ka kɛlɛ kologiriyali kan min ye sanfɛ kɛlɛ ye juguw mana kɛ fan o fan k'u bini ni ka mugujugu ka filiw kan a ko min ye drone ye o min tun bɛ Mali jɛ fɔlɔ a ko drone min bɛ Mali bolo bi karamɔgɔ daba tunkara n'u bɔra Turki a ko i b'a ye k'a fɔ an dafɛ jamana caman bɛ yen abada k'u ŋaniya ma sabati fɔlɔ k'a ɲɛsin sɔrɔli ma Mali y'o kelen sɔrɔ 2 fo 5
sɛbɛnnikɛla ko Naam. a ko n'i y'a lajɛ bi Mali kɛlɛkɛcɛw an kan ka waso n'u ye an kan ka hunɔfa n'u ye karamɔgɔ Daba Tunkara sabu u kalen ka don hali n'u ni bɛ to jamana lakanali la u jɛmɛ ni o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko bamancɛ wale bɛ ka Mali sigara be dɔwɛrɛ tɛ janfa jugu min taara k'an sigara karamɔgɔ Daba Tunkara k'an b'o de kɔlɔlɔ kɔnɔna la a ko a mana mɛn cogo o cogo a si na dɔn maa minnu bɛ ka mɔnɛ don an na a ko maa don maa minnu yelen tɛ u bɛ bali ka bɔ yen ni k'u ka mɔnɛ don ka tunu n'u yɛrɛ ye ko nɔ tɛ sɛbɛnnikɛla n'o ye Jakite a ko n'u ye cɛ ye an ka masara ka sɔ kɛ t'a la u jɔlen filɛ an jɔlen filɛ ni min bɛ se ni min tɛ se k'o na dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko malidenw mun de tora an ma karamɔgɔ Daba Tunkara an ka danna sabati an ni kolonɛliw cɛ an ka an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kɛlɛkɛcɛ kelen ye wa kolonɛliw k'u dɔrɔn tɛ se ko ye n'an jɛra k'an bolo ɲɔgɔn ma ko a dɔ bɛ dɔ la an ka laɲiniw bɛ sabati kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ tɔgɔ tan kɔnɔ a ka bi bɔli don. Bon Jabate n bɛ bolo kari ka don.